Magazine du Mali filɛbaga aw ni ɲankuma aw bisimila ka kunnafoniw kɛnɛ kan. Bakurubaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ye banbagaciwale maa dɔw minɛ u ka opération de reconnaissance dɔ la. Ko groupe régional africain de l'Union internationale des magistrats ko conférence baraw daminɛna CICB février tile 21 san 2023. Comme an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la an ka finitigilakaw ye banbagaciwale maa 7 de neutraliser u ka opération de reconnaissance dɔ la. U ye minɛ cɛmari minɛ u bolo min kɔnɔna la moto 2 ani marifa 2 ni radio. Le commandant de l'opération kɛlɛtigi min ye Abdul Kulibali o y'a ka nisɔndiya yira ani a ye an ka finitigilakaw fo kosɛbɛ u ka ni baara in na. An b'a ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko le commandant Kulibali o b'a laɲini population fɛ k'olu ka collaborer n'olu ye walasa k'olu dɛmɛ u ka se ka banbagaciwale mɔgɔw kɛlɛ. Comme on y'a fait le groupe régional africain de l'Union internationale des magistrats aux conférences barreau d'amnene CICB février 2023 ani 2023 ni keneka anga chef d'état mi Assimi Goïta ani aga chef de gouvernement mi docteur Choguel Kokala Maïga ani aga baraka ñoko chama kumbe ni keneka aga kuma kono le chef d'état ya yira ka fo ko alebe invité au bisimila ani tuguni ko mali nisɔndiyalen ba de don kani événement in kumbe. Ni conférence itemba yɛrɛ kun ye la promotion des droits de l'homme en période de crise. An ka chef d'état y'a yira ka kuma kɔnɔ k'a fɔ ko justice de kan ka jamana kɔnɔdenw ka liberté n'u ka droit garanti. Ani tuguni a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a tagabolo ɲuman ni marabolo ɲuman bɛ jamana kɔnɔna la o justice de nɔ ye. An b'a ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko ni conférence baaraw bɛ mɛn fo février tile 25 san 2023. Ni le kun bɛ dan sigilikɛ bi kunnafoniw kan aw k'an bɛ Magazine du Mali sanfɛ.